الحمد لله الذي شرح صدور أهل الإسلام بالهدى ونقت في قلوب أهل الطغيان فلا تعي الحكمة أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة من آمن به ولم يشرك به أحدا. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تبقى وسلاما يترى. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله، فإن تقواه أفضل مكتسب وطاعته أعلى نسب. قال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أيها المسلمون عباد الله، لقد صفى الله نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لتحمل أعباء الرسالة وتبليغ الشريعة، وهو النبي المعظم والرسول المكرم سيد ولد آدم بالاتفاق، وخير أهل الأرض على الإطلاق، عبد الله ورسوله ونبيه وصفيه ونجيه ووليه وأمينه على وحيه، وهو الذي لا يصح إيمان عبد حتى يؤمن برسالته عليه الصلاة والسلام، وهو سيد المرسلين والمقدم لإمامتهم وخاتم النبيين وصاحب شفاعتهم، أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة، وأول شافع يوم القيامة، وأول من يجوز الصراط من الرسل بأمته يوم القيامة، وأكثر الأنبياء تابعا يوم القيامة، صاحب اللواء المعقود والمقام المحمود والحوض المورود، عبد الله المصطفى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى. يقول عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما خلق الله وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من محمد صلى الله عليه وسلم، وما سمعت الله عز وجل أقسم بحياة أحد غيره عليه الصلاة والسلام. وفي الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم من الأجور ما ذكره عليه الصلاة والسلام، ففيه من نيل ثواب الله وكرامته، وفيه نيل مغفرة الله عز وجل بسبب الصلاة عليه المصطفى عليه الصلاة والسلام. قال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي واحدة صلى الله عليه 10، أخرجه مسلم. وفيه أنه سبب لغفران الذنوب والخطايا وزوال الهموم والبلايا. وفيه أنه شكر لحقه عليه الشكر للنبي عليه الصلاة والسلام، وأداء من القليل من حقه عليه الصلاة والسلام. وفيه أن من آداب الدعاء الصلاة عليه أولا وآخرا، والصلاة عليه عقب الآذان سبب لنيل شفاعته يوم القيامة. أمي مسألة من تنوبك أمي بركة شامل مسألة من باكا فنسريا كاكا جوكا مسألة من بكما دويا بلانسي كنو أمانيني ومسابة ألفة ni ɲɔgɔn caman b'a bolo ka bila si kɔnɔ ala m'o kɛla labanko ɲuman ka kan bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛla ka baraka don an ka fɔta n'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla sijan si barakama kɛnɛya ni lafiya kɔnɔ k'o d'an ma ala m'o kɛla. An bɛ salatu ni kisi ɲini o masaba ala fɛ k'a kɛ a ka cidenba kan alakira muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, o n'a jɛngɛw bɛɛ o ni mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bila kiraba y'i sen bila nɔ la ni ɲuman wale fo ka taa se lahara jɔyɔrɔ ma, k'an sɔrɔ o ɲuman walebagaw cɛma ala m'o kɛla, ka ala hinɛ ani o maaw bɛɛ lajɛlen na ala m'o kɛla, ka ala yafa an jurumu ma ala m'o kɛla. N baden alisilamɛw, an b'an sara an yɛrɛ kunna k'an sara aw la ni sarinankan ye, masa ala k'i sara mantun tɛmɛnnu na ni sarinankan min ye, ka ban k'i sara kira alayhi salatu wassalam n'a ka mantunw na ni sarinankan min ye. O sarinankan o de ye mun ye? O de ye ala ɲɛsiran ye sira kɛrɛn de ala subhanahu wa ta'ala. N baden alisilamɛw, n bɛ n yɛrɛ kun ladi ka aw ladi an ye sira masa allahu subhanahu ye. An y'a dɔn k'a fɔ ko duniya min filɛ nin tɛmɛsenna yɔrɔ don, maa i bɛna duniya in kɔnɔ don min na ayiwa i tɛ bɔ a kalama, a yɛrɛ fana b'o ɲɛ kelen ma, i bɛ bali k'i yɛrɛ ye ten lahara ten o cogo la, ko min tɔgɔya ye o ye. An bɛ taala yɔrɔ min na an bɛ kan ka yɔrɔ min de makɔya n'o de ye lahara ye, ni ala ko ko o de ye so min n'o de ka fisa, walal akhiratu khayrun laka min al ula, ala ko ten a ko lahara de ka fisa, a ko lahara de fana bɛ to, lahara de fana bɛ dumɛ. So min ni o ye yɛrɛ marasa so ye, so min ni o ye yɛrɛ nɛgɛ so ye, maa mana k'o minɛ k'o k'i sigiyɔrɔ ye dɛ, e ka sigi ka
ka jate minɛ ban e mama cɛ sabana walima e mama cɛ naanina o kibaruya bɛ min bi kuma dɔ la e yɛrɛ t'o tɔgɔ lɔn e yɛrɛ ma dege k'o kibaruya yɛrɛ mɛn donc a fana b'o ɲɛ kelen ma ten bɛɛ lajɛlen ka kuma bɛ lakali i kɔfɛ innamal mar'u hadithun ba'dahu faqul hadithan hasanan liman wa'a maa bɛɛ lajɛlen lɔn dɔ la i bɛ taa i bɛ ban f'i kibaruya yɛrɛ bɛ tunu maaw ni ɲɔgɔn cɛ i kanu ɲɔgɔn gbɛlɛnw yɛrɛ hali olu yɛrɛ bɛ tile yɛrɛ bin yɛrɛ i yɛrɛ ko tɛ jigin olu kɔnɔ zango k'a fɔ ko ɲini ko fɔ donc an bɛ taa yɔrɔ min na n'o de ye lahara ye an ye o yɔrɔ ɲɛsigi an bɛ di alisilamɛw an ye siran masa ala ɲɛ an ye ala gasi sigi an ye kɛwale ɲumanw baarabaga ye kɛwale ɲuman minnu b'a ɲuman bɔ lahara jɔlo sabu laharalon peselikɛla de bɛ yen sumanikɛla de bɛ yen ni maa min ye baara ɲuman kɛ duniya kɔnɔ yan i bɛ taa o sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛsini nka n'i ye kɛwale jugu le kɛ duniya in kɔnɔ yan i fana bɛ taa o de sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛsini dɛ faman wajada khayran falyahmadillah ni maa min ye ɲuman sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ lahara jɔlon i ye ala tanu sabu i y'o de baara duniya kɔnɔ yan aman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa ni maa min fana ye juguman de sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ i kana maa foyi si jalagɛlɛ i yɛrɛ ye min baara duniya kɔnɔ yan i taara o de sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ sini bari alisilamɛw an ye siran masa ala ɲɛ an ye ala gasi sigi an y'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ i ka min kɛ duniya kɔnɔ yan i tɛ fɔn a baraji la ala tɛ maa si ka baara ɲuman baraji tiɲɛ n'i fana ka baara jugu kɛ o baara jugu mana dɔgɔya cogo o cogo a mana kɛ dogo la cogo o cogo i y'a dɔn k'a fɔ ko ala b'a yira jamaw la lahara jɔlen dɛ an b'a ɲini masa ala fɛ k'an kɛ wali ɲuman baarabaga ye ala m'o kɛra an bɛ di alisilamɛw an ye kutuba dɔ daminɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ni o ye juma tɛmɛnen ye o de ye kiraba alayhi salatu wasalam ka salatu kɛ kira kan nema ni kisi bɛ kira ma samantiya mun b'a la ala bɛ sara min di jɔn ma ka bɛn i bɛ salatu min kɛ kira kan alayhi salatu wasalam an bɛ di alisilamɛw nin kiraba in ala ye nin de ci kana a kɛ cidenw ka laban ye ciden wɛrɛ tɛ yen kɔ tuguni min bɛna nin ciden in kɔfɛ alayhi salatu wasalam ni mɔgɔ mɔgɔ k'a bila i kun na k'a fɔ ko ciden wɛrɛ bɛ na nin ciden in kɔfɛ e kafiri yala masaba alahu subhanahu ka kumakanw ma ala ye nin ciden in nin kɛ ciden laban ye ciden wɛrɛ tɛna nin kɔfɛ kɔ tuguni ka bɛɛ lajɛlen ɲɛmaruya k'a fɔ k'a ka nin ciden in nin labato o kɛra kitabu dingo sugu sugu ye o kɛra jifu de ye o kɛra kerecɛn de ye o kɛra diinɛ tagabolo sugu sugu de ye ka bɛɛ lajɛlen ɲɛmaruya k'o ka nin ciden in nin labato alayhi salatu wasalam ala fana ye nin ciden in ci kana kɛ hinɛ ye duniya maaw ma sabu an bɛ kanda sira min kan nin ale ciden ni alayhi salatu wasalam o de ye nin sira ɲuman in don an kɔrɔ an bɛ ala sɔrɔ lahalaya min na an tun ma kɛ k'a fɔ k'an bɛ ala bato cogo ɲɛlɔn walima an bɛ se ala ma lahalaya min na ni nin ciden in ka sira tɛ alayhi salatu wasalam o de kosɔn ala y'a sugandi ala y'a bonya ala ye karamaba k'a ye ka bɔ kabila ba la ka bɔ kabila valeur ma na k'a kɛ hinɛ ye duniya mɔgɔ bɛɛ ma hali biganw yɛrɛ alakira alayhi salatu wasalam a ka hinɛ sera biganw yɛrɛ ma hali ni maa min tɛ diinɛ taabolo kelen kan a ka hinɛ sera nin bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ka hakɛ latanga mɔgɔ k'i ni dansago dɔ kan mɔgɔ k'i ni dana tɛmɛ dɔ kan furuɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn ka hakɛw latanga baarakɛlaw o ye ɲɔgɔn ka hakɛw latanga maa minnu ni baarakobaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dukabɔkobaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ka hakɛw latanga o ma kɛ hinɛ ye duniya maa bɛɛ lajɛlen ma wa o cidenba alayhi salatu wasalam ala ye o de ci kana kɛ tɔɔrɔ minnu bɛ bɔ cikan lasela ka kɛ o donibaga ye ala bana k'a ɲini a fɛ k'a ye sabali olu kan k'a ye muɲu olu kan fasbir ala ma yaqulun masaba ala b'a fɔ an ɲɛna waati caman na kuranɛ kɔnɔna na k'a ka sabali a ka muɲu sabu ne maa min y'i yɛrɛ bila diinɛ lase la i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ f'i ma koyi n'i ko dɔ tɛ f'i ma i k'i sen bɔ diinɛ lase la sabu a fɔla maaw ma maaw tɔɔrɔla maa minnu ka fisa ka tɛmɛ i kan donc ni dɔ fɔla e min ma ka sababuya kɛ i ka diinɛ lase i y'a dɔn k'a fɔ ko jagoya de b'o ye o bɛ fɔ an b'a ɲini masa alahu subhanahu fɛ kuma min bɛna fɔ ka faamuyali ko ɲuman d'an ma ala m'o kɛla n badi alisilamɛw o kira ba in masaba alahu subhanahu ye a bonya k'a kofɔ kɔrɔta seli tɛ wele n m'a fɔ ni nin kira ba ni alayhi salatu wasalam a tɔgɔ ma fɔ seli wele kɔnɔ don o don
a tɔgɔ de bɛ fɔ seliwele kɔnɔ don o don seli wagati a tɔgɔ de bɛ fɔ fana ayiwa an ka seli kɔrɔtaw kɔnɔ o ye ka nin kiraba in bonya ka nin kiraba in ka valeur d'a ma a valeur belebele dɔ ye jumɛn ye kɔ tuguni a tɔgɔ kana fɔ alisilama si kɔrɔ m'a fɔ i ka salatu kɛ a kan ne ma nin kisi b'a ma alayhi salatu wa salam donc o salatu kɛ kiraba in kan alayhi salatu wa salam sabantiya caman b'a la an da sera a dɔw ma kutuba tɛmɛnin na an ka yɛrɛ k'a fɔ ko o kiraba in filɛ nin ale de bɛna kɛ maa fɔlɔ ye maa min tigi ni mɛlɛkɛ ye buru fiyɛ ale de bɛna kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ min ni bɔgɔ bɛ bɔ a kan ale de bɛna kɔn ka wuli ale de fana ye maa fɔlɔ ye maa min bɛna don alijinɛ kɔnɔ ale de fana bɛna kɛ maa fɔlɔ ye maa min tigi n'a bɛna ka na siratu tɛmɛ lahara jɔlon an bari alisilamaw nin ye koba ye dɛ yawmal qiyama mawaqif alikiyama ye jɔyɔrɔw de ye alikiyama jɔyɔrɔba dɔ ye siratu tɛmɛ pɔn ye an bari alisilamaw an ye nin don in da bɛnɛ ala ko wa in minkum illa wariduha a ko maa si kelen tɛ aw la fo o bɛna ka na siratu pɔn in de tɛmɛ siratu dɔ bɛ jahanama de sanfɛla la ne le maa min kɛra baara ɲuman kɛbaga ye i bɛ tɛmɛ siratu kan i ka baara ɲuman hakɛya la i ka baara sera degré min na dɛ i bɛ timi o teliya degré de la o siratu kan n'i ka baara y'i la sumaya lahalaya min na ne ka baara ma caya a fana b'o lahalaya kelen de ma i bɛ sumaya siratu tɛmɛ ka ten siratu in dɔ bɛ jahanama de sanfɛ n'i tilegula dɔrɔn i bɛ jigin jahanama kɔnɔ an bari alisilamaw o timi nɔgɔya ma ala m'o kɛla maa fɔlɔ min bɛna o siratu pɔn tɛmɛ lahara jɔlon o de ye kiraba in ye alayhi salatu wa salam a bɛna siratu tɛmɛ n'a ka mantonw ye a ka mantonw ye samantiya sɔrɔ k'a sababuya kɛ ale ka bonya ye alayhi salatu wa salam a fana b'o ɲɛ kelen de ma ala ye kɔ d'a ma kɔ min n'i y'a min i tɛ jirɔgɔ sɔrɔ kɔ tuguni ala ye nin bonyaba in bɛɛ kɛ nin kira in ye alayhi salatu wa salam an bɛ di alisilamaw ka salatu kɛ o kira in kan an ka yira k'a fɔ i bɛ masaba ala ka sara sɔrɔ i bɛ masaba ala ka baraji sɔrɔ i bɛ masaba ala ka jurumu yafa fana sɔrɔ ka sababuya kɛ salatu ye o kira in kan alayhi salatu wa salam ala kira ko ne ma nin kisi b'a ma a ko ni maa min ye salatu kelen kɛ ale kira kan alayhi salatu wa salam ko ala b'a ɲɔgɔnna dan kɛ i kan sabu ala yɛrɛ n'a ka mɛlɛkɛw bɛ salatu kɛ nin kiraba in kan alayhi salatu wa salam a fana b'o ɲɛ kelen ma ka salatu kɛ nin kiraba in kan an bari alisilamaw o bɛ kɛ sababuya ye ka adamaden alisilama k'i ka haminakow nɔgɔya a bɛ kɛ sababuya ye k'i jɔrɔnakow nɔgɔya i n'a fɔ ala ka alayhi salatu wa salam a y'o ladilikan di sahaba cɛ dɔ ma lahalaya min na a ko a k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ salatu la ale kɛra kan alayhi salatu wa salam a ko o tumana fɛ n'i y'o kɛ ala b'i hamiw nɔgɔya i gamiw ni jɔrɔnankow ala b'o nɔgɔya ala bɛ ban kɔ tuguni k'i jurumu yafa nafa belebeleba fila ka sababuya kɛ i ka salatu ye kira kan alayhi salatu wa salam an da tun sera o ma kutuba tɛmɛnen a fana b'o ɲɛ kelen de ma ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wa salam a samantiyaba dɔ ye jumɛn ye o ye kira koɲuman lɔn ala ye ciden min ci ka na an ma k'a koɲuman lɔn a koɲuman lɔn dɔ ye o ye o ni ka fitinin d'a ma a ka hakɛ la ka fitinin d'a ma sabu anw tɛ se ka kira ka hakɛ dafa ka d'a ma ɲɛsi de ma nka an bɛ salatu min kɛ a kan a koɲuman lɔn bɛ o kɔnɔ a barakala bɛ o kɔnɔ sabu ala y'a ɲɛna fɔ ko man sana alaykum ma'rufan fakafi'uhu a ko ni maa min ye ɲuman kɛ i ye ko i y'a tigilamɔgɔ sara a ko ni a sara ma kɛ i bolo dun k'i ka duwawu kɛ a tigilamɔgɔ ye ko f'i bɛ taa dɔn k'a fɔ ko i ka a tigilamɔgɔ sara dɔ d'a ma o ɲɔgɔnna de bɛ nin ye ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wa salam a ko ɲuman lɔn b'a kɔnɔ a barakala b'a kɔnɔ sabu a nana ka na an bila nɔrɔ sira min kan a nana ka na an bila kanda sira min kan k'a ko ɲuman lɔn o kan k'a remercie o kan sabu an ye nɔrɔ sira lɔn an ye kanda sira lɔn ka sababuya kɛ ale de ye alayhi salatu wa salam a n'a ka sɔhabaw ye tɔɔrɔ caman muɲu o ye degun caman ɲun cogoya min na silamɛya nin a ɲumanma bɛ se ka se anw ma lahalaya min na donc an bari alisilamɛw ka salatu kɛ kira kan ko ɲuman lɔn barakala lo kira alayhi salatu wa salam a ka hakɛ min b'an kan a ka hakɛ dɔ latigɛli lo alayhi salatu wa salam an bari alisilamɛw a nana ka bɔ alisilamaya lɔnnibaga dɔ fɛ a y'a yira k'a fɔ jumalon o ye alisilama ka lon belebele de ye
komi alisilama ka lon belebele dɔ de bɛ jumadonya ye donc a ka kan fana ala ka jɔncɛba min ci ka na anw ma an ka salatu caman kɛ o jɔncɛba in kan o lon belebele kɔnɔna na sabu an bɛ salatu fɛn fɛn kɛ kira kan alayhi salatu wassalam a bɛɛ lajɛlen b'a la sɔrɔ ni maa min ye salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam a b'a la sɔrɔ a fana b'i ka salamu fana jaabi i ye salatu min k'a kan ka kisi min k'a kan a b'i ka salamu jaabi a b'i ka salatu jaabi amadi alisilamɛw nin ye ko ba ye dɛ kira ba alayhi salatu wassalam ale yɛrɛ ka kisi kɛ e kan ale yɛrɛ ka salatu kɛ i kan a k'i ka folikan jaabi amadi alisilamɛw nin ye nɛɛmaba ye dɛ amadi alisilamɛw silama mana ka sumaya nin na ɲɔgɔnnaw i bɛ jɔ nin baara fitinin n'a ɲɔgɔnna minnu na dakuru ɲɛ kelen dakuru ɲɛ fila an bari alisilamaw ninnu de b'i ka peseli kɛnɛ gwiliya ninnu de b'i ka peseli kɛnɛ fa kana jɔn alisilamaya baara si la alisilamaya baara si kana mafiɲɛya i kana jɔn alisilamaya baara si la an bari alisilamaw an ma ye don dɔ la cɛ dɔ nana ala kɛrɛ fɛ ne ma nin kisi b'a ma a ko silamaya baaraw ka ca ko silamaya baaraw ka ca ne dɔw sigikɔrɔbaya la n tɛna se ka nin bɛɛ kɛ ala kɛra ka cɛ ladi de a ko i ka kɛ maa ye maa min tigi nɛn ka maga ni ala kofɔ ye i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi ala kofɔ de b'a nɛn kan sabu a bɛ maa sugu la ka bɔ ko caman ma ni k'i ta kɛ ala kofɛ a bɛ maa sugu la ka bɔ ayiwa duniya sugu la ko caman ma an bɛ di alisilamaw tuma caman na an bɛ sigi ayiwa k'an da don kuma dɔw la kuma mun a nafa tɛ se an ma ni jurumun tɛ a hɛrɛ tɛ se an ma ni juguman tɛ a hɛrɛ tɛ se anw ma ayiwa kuma yɛrɛ bɛ kɛla maa minnu ka tuma dɔ la a hɛrɛ tɛ se olu yɛrɛ fana ma tuguni donc an bɛ di alisilamaw an ye nin baara ninnu an y'an bolo k'a la an y'an janto a la an y'an hakili to a la an kana baara ninnu kɛ baara fitininw ye ninnu ye baara baw le ye an bɛ di alisilamaw a fana b'o ɲɛ kelen ma an bɛ di alisilamaw ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam nafa belebele dɔ wɛrɛ jumɛn b'a la duwawu jogo dɔ don ne maa min bɛ fɛ duwawu jaabi ka teliya i ka duwawu la i ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam i ka duwawu daminɛ na i ka salatu kɛ kira kan fana i ka duwawu laban na o ye duwawu jaabi teliman dɔ de ye sabu duwawu jaabi lahaliyaw ka ca duwawu jaabi o ye mun ye yanni i ka duwawu daminɛ i ka ala tanu ka ala ko ɲuman lɔn ka ala baraka la n'i bann'o la i ka salatu kɛ ciden kan alayhi salatu wassalam ni duwawu yɛrɛ banna i bolo i ka salatu kɛ kɔ tuguni ciden kan alayhi salatu wassalam a nana lakalili kɔnɔ k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen cɛ in nana a nana ka na a ka duwawu kɛ ka ban a ka duwawu kɛ ka ban waati min na a ka duwawu kɔnɔ a ma salatu kɛ ciden kan alayhi salatu wassalam ala kila ye a lakɔ segin kɔ a ko ajirta ayyuhal musalli a ko i teliyala i kɔrɔtɔla ya ile selibaga ya ile duwawu kɛbaga ala kira ye cɛ lalɔnniya ayiwa a bɛ duwawu kɛ lahalaya min na n'o de ye duwawu daminɛ na i ka ala tanu ala tanu banin kɔfɛ i ka salatu kɛ ciden kan alayhi salatu wassalam o ye salatu nafa belebele dɔ ye an bari alisilamaw sabu duwawu lahalaya de b'a la a lahalaya belebele dɔ ye nin ye a jogo dɔ ye nin ye i ka salatu bila ɲɛ ka salatu bila duwawu kɔfɛ i fana ka ala wele ka sɔrɔ i dɛngɛniyani no k'a fɔ ko ala bɛn'i ka weleli kan jaabi udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba fo dɛngɛniya le kɛ alisilama na k'a fɔ n bɛ ala wele min kɛla nin ala tɛna n ka weleli kan la tiɲɛ ala bɛna n ka duwawu minɛ ala bɛna n ka weleli kan jaabi fo dɛngɛniya ka k'i la i fana balo ka kɛ halala ye dɛ e b'i jija duwawu ma k'a sɔrɔ e balo tɛ halala ye i k'i jija n'i bɛ duwawu kɛ i bɛ balo fɛn min na i bɛ fɛn min don i kɔnɔ a kana kɛ haramu ye pour que ala b'i ka duwawu minɛ ala b'i ka weleli kan minɛ i balo ka kɛ halala ye i balo kana kɛ haramu ye ka to sujudu fana na ka duwawu kɛ i tɛn birinin no ala ye waati min na ka duwawu kɛ o ye duwawu jaabi waati ɲuman dɔ ye an bɛ di alisilamaw nin ye duwawu jogo ye ala kira alayhi salatu wassalam سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يصلي فمجد الله وحمده وصلى النبي صلى الله وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم على كلا نبا نكسي باما aka cɛdɔ mankan mɛn lon dɔ la cɛ in a bɛ kan ka duwawu kɛ
aka ka duwawu kɛ aka ala tano ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam. a ba min kɛla o la ala kɛra ko a ma a ko ud'u tujab wasal tu'ta akhrajahu Tirmidhi. cɛ in sabu a ye duwawu jogo le labato a ye ala tanu ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam. ala kɛra y'a yira maaw la k'a fɔ ko nin ka duwawu kɛcogoya ka ɲi sabu a ye ala tanu ka salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam. ala kɛra ko a ma k'i ka duwawu kɛ ala b'i jaabi. i ma ko bɛ fɛn min na fana ala b'i ka ɲinifɛn d'i ma. silama e kana jate k'a fɔ ko e ye fɛn min ɲini ala fɛ, ko e ye nafoloba min ɲini ala fɛ, ko e ye hajuna ko min ɲini ala fɛ, ko ala m'o d'e ma ko min ye ko ele ma o ye e ɲɛna. alisilama ka duwawu tɛ bin dɛ. alisilama ka duwawu tɛ bin. i bɛ duwawu min kɛ ala batolo yɛrɛ magbɛrɛ lo masa ala la. mɔgɔ ka ala deli min bɛ ni ala ɲɔgɔn cɛ nka ala y'o ka duwawu jaabi minɛ san 30 tɛmɛnin bannen kɔfɛ. musa n'a balimakɛ haruna o ka ala deli ko ala ka firawuna halaki nka o ka duwawu jaabira san 30 tɛmɛnin bannen kɔfɛ. musa ye ciden ye, musa ye nabi ɲuman ye. a balimakɛ haruna o maa fila lɔla ka duwawu kɛ ala ko nka o ka duwawu minɛ nka duwawu in jaabira san 30 tɛmɛnin kɔfɛ. anw kɔrɔtɔnin don ala kɔrɔ, anw pereseni don ala kɔrɔ, anw bɛ fɛ a ye kɛ kun fayakun ne ye. n'aw ye min fɔ dɔrɔn a ka kɛ o dugukɛ. o de kosɔn an kɔrɔtɔla ala kɔrɔ. ayiwa an tagala don baara jugukɛw la sabu olu baara ninnu ka teli o. n'i ye jinɛ setanaw o ni wɔkulɔninw n'o ye saamiriw ye n'i ye olu sago kɛ o ye olu fana b'i sago kɛ i ye sabu ala ye pouvoir ba dɔ di olu ma. ala ye pouvoir min d'o ma n'i ye olu bato n'i ye olu sago kɛ o ye olu fana b'i sago kɛ i ye. o de kɛra sababu ye ka jinɛw dan sago, o de kɛra sababu ye ka kuncɛ bonɲɛya don jinɛw la. wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. sabu ka kɔrɔ kira naɲ alayhi salatu wassalam arabu tun kɛra n'o tagamala n'o tagala wula kɔnɔnaw na tu kɔnɔnaw na ni min bɛna sigi yɔrɔ min na a bɛ siran ayiwa a kana ban ka kɛ jinɛw ka buguda dɔ ye jinɛw sigida dɔ ye. a b'i kanto ko n bɛ tanga ɲini sigiyɔrɔ in jinɛ kuntigi fɛ ka bɔ a ka jinɛ misɛnw o n'a ka jinɛ nalumanw tɔɔrɔ ma. a b'o fɔ n'a y'o fɔ ayiwa o jinɛ kuntigi fana o ma labonya yɛrɛ ɲɛnɛ wa. donc ale bɛ o latanga. ala kɛra nana alayhi salatu wassalam a nana an gɛn ka bɔ nin na ko an ye tanga ɲini masa ala fɛ. ko n'i jigila yɔrɔ dɔ la n'i jigila sigi yɔrɔ dɔ la i ka tanga ɲini ala fɛ. a'udhu bil kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. ko n bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ a ka danfɛn juguw tɔɔrɔ ma k'i ka o duwawu fɔ. a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. n bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ a ka danfɛn juguw tɔɔrɔ ma ko n'i jigira sigiyɔrɔ dɔ la n'i jigira tugunna dɔ la n'i jigila yɔrɔ dɔ la i siranna ko i ka nin duwawu in kalan. an bari alisilamaw anw ma nin diinɛ in an m'a ɲɛɲini ye o. sinon i bɛ taga min di somaw ma, i bɛ taa min di jinɛbatolaw ma, i bɛ taa min di moriw ma, i ka kira ba alayhi salatu wassalam a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ i ɲɛna. sabu anw ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na duniya kɔnɔ o ni lahara fɛn o fɛn bɛ se ka anw tɔɔrɔ duniya kɔnɔ a tɔɔrɔ bɛ s'anw ma lahara ni kira ba ye alayhi salatu wassalam a y'a sira bɛɛ jira an na ka sɔrɔ ka soma ɲɛnama. nka anw m'an mako don a la dɛ an bari alisilamaw. an k'an mako don mun de la anw bɛ se ka baloko ɲuman kɛ lahalaya min na sabu anw bɛ wuli yan ka tagama ka taa fɔ ameriki ka taa fɔ duniya dan na ka taa nafolo ɲini o. nka an bɛ ala sɔrɔ lahalaya min na o min ye ko labanta ye an b'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn dɛ. an b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. hali e yɛrɛ ye misiri kɔnɔna filɛ bani an ka kalanko kuma fɔ misiri kɔnɔ yan ka darisoko kuma fɔ misiri kɔnɔ yan denmisɛn ni maakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen nka an ma maa ye o. maakɔrɔba kisɛ kelen tɛ yan hali majilisu darisu yɛrɛ sigila misiri kɔnɔ yan tafsiriw bɛ kɛ misiri kɔnɔ yan fikiw darisu bɛ di misiri kɔnɔ yan nka i tɛ maa ye. maa si mako t'a la nka bɛɛ lajɛlen bɛ girin a bɛ se k'a ka duniya sɔrɔ lahalaya min na. ni min k'a kɔnɔna fili limamu a ye dugawu kɛ n ye n'a ma ɲɛ sɔrɔ o ma a bɛ taa somatigiw fɛ walima a bɛ taa jinɛbatolaw fɛ. amadu alisilamaw i tɛna taa foyi de kɛ o yɔrɔ la yen ni i ka kira ba ni kira ma o yɔrɔ remplacer f'i ɲɛna nka e m'a ɲɛɲini k'a ɲɛna o. ele m'a ɲɛɲini k'a ɲɛna e tagala i nunjuru to jinɛbatolaw de bolo o bɛ tafo sɛbɛn ka d'i ma i b'a siri i cɛ la i bɛ lanɔgɔ i tɛna ɲɛsuma. i tɛ ɲɛsuma dɛ k'e to nin kan k'e to nin nɔgɔ in kan k'e to nin filagafoya nɔgɔ in kan k'e to nin bangasigi ni nin tafosiri in na ayiwa i cɛla la o n'i bolokanw na i tɛna kɛ maa sanuman ye.
ite ka ma sanu mayele ibe ala be ɲɔgɔnya fana ni nɔgɔ le kan ni filanga foya sira de kan ni do ye ala be ɲɔgɔnya filanga foya kan i y'a dɔn k'a fɔ ko ite kisi dɛ ne maa ye ni le mɔgɔ ye ala bɛ ɲɔgɔn ni filanga foya fitinin ye i y'a dɔn k'a fɔ i tɛ bɔ buru la anbadi alisamaw an y'an ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn anbadi alisamaw a fana b'o ɲɛ kelen ma as-salatu alayhi aqiba al-adhan sababun li naili shafa'ati yawm al-qiyamah anbadi alisamaw ka salatu kɛ kira kan a bɛ kɛ sababuba ye k'i ladon kira ka surunna doli kɔnɔ lahara jɔlɔ sabu ala kira bɛna surunna doli don jamakuru dɔw ye o jamakuru nugu o ni jahanama do tun ka kan jahanama do tun jagoyala o ma nka ka sababuya kɛ o ka salatu ye o ka salatu cɛ ye a kan kira kan alayhi salatu wassalam a bɛ kɛ sababu ye k'i don a ka surunna doli kɔnɔ o de kosɔn a y'a ɲini an fɛ a ko ni seliwelela ye seli wele n'a ye min fɔ k'i ka ɲɔgɔnna fɔ ni seliwele bana tumana min na k'i ka ala deli ka salatu kɛ kira ka alayhi salatu wassalam ka ala wele ala kira ko nema nin kisi ba ma a ko aljinɛ so dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma alwasila a ko a tɛ bɛn jɔn fila ye jɔn kelen o aljinɛ so o bɛ di jɔn kelen dɔrɔn de ma a ko ale b'a natala ale ka kɛ o ye a ko ni le maa min ye duwawu kɛ seli wele banni kɔfɛ n'o ye ka duwawu kɛ ala ka wasila di kira ma alayhi salatu wassalam allahumma ati muhammadan alwasilata walfadila وبعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد ko duwawu kɛ kira ye seli wele banni kɔfɛ e m'o ɲɛɲini k'o ɲɛna o e yɛrɛ t'o duwawu kalama k'a fɔ ko seli wele kɔfɛ duwawu le bɛ yen min kana ka fɔ kira k'an ladɔnniya o la k'a fɔ ni mɔgɔ min tigi ye o fɔ ale kira alayhi salatu wassalam i bɛ don a ka surunando kɔnɔ kira fana alayhi salatu wassalam a bɛ ban ka ala deli i ye ko tuguni i ka alijinɛ kɔnɔna sɔrɔ anbadi alisilamaw kira ka surunadoli anbadi alisilamaw ale min ye jɔn la samanti ye ale min ye ala jɔn mɔgɔw la premier ala jɔn tɛ yen k'i ka surun ala la ka tɛmɛ o kira min kan alayhi salatu wassalam ale kana lɔ ala ɲɛkun tilen k'a fɔ ko ala karimasina a mako to karimasina a ka surunna don min karimasina a don alijinɛ kɔnɔ anbadi alisilamaw nka ka sababuya kɛ mun ye ka sababuya kɛ salatu ye kira ba in kan alayhi salatu wassalam o ni ka sababuya kɛ i bɛ duwawu min kɛ a kan seliwele banni kɔfɛ i n'a fɔ a yɛrɛ y'o ɲini lahalaya min na n b'a ɲini masa ala fɛ ka faamuyali ko ɲuman d'a ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أمر الإسلام كالصلاة ككرك عليه الصلاة والسلام فيه الابتعاد عن البخل الذي هو ترك الصلاة عليه صلى الله عليه وسلم أبيك سبب يأيك تكك بليا من فلا كم ما من الصلاة ككيلين كان كي تكك بلي ala kira ko ta alayhi salatu wassalam a ko tɛgɛ gbɛlɛn o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi ale kira tɔgɔ fɔla a tigila mɔgɔ kɔrɔ a ma salatu kɛ ale kan alayhi salatu wassalam anbadi alisamaw n'i bɛ fɛ ka bɔ o tɛgɛ gbɛlɛnya jɛkuru kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ o tɛgɛ gbɛlɛnya kɔnɔna na i ye kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi bɛ salatu kɛ kira kan alayhi salatu wassalam ala kira ko nema nin kisi ba ma a ko albakhiru alladhi dhukirtu indahu falam yusalli alayya a ko borokolon gbɛlɛ nin ye mɔgɔ ye tɛgɛ gbɛlɛ nin ye mɔgɔ ye mɔgɔ min tigi ni ne kira ba tɔgɔ fɔla o tigila mɔgɔ kɔrɔ a ma sɔn ka salatu kɛ ne kira kan alayhi salatu wassalam. Le plus avare parmi vous, c'est celui que le nom du prophète sallallahu alayhi wa sallam a été dit. Et puis la personne est là, il n'a pas fait la salat sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Chaque moment, Dieu nous exhorte. À chaque fois que le nom du prophète alayhi salatu wa sallam est dit,
Tu dois faire la salat sur le prophète alayhi salatu wassalam. Si tu peux faire la salat sur le prophète alayhi salatu wassalam, que tu es le plus avare, tu es le grand avare. Ama ni masala fa ka famille ko nyuma da mala mo kala afana bo nyekele le masababun lin najati min al-la'ni wal halak ka salatu ka kiraka alayhi salatu wassalam abe mogo kisi ka bɔ halakima abe mogo kisi ka bɔ balawuma abe mogo kisi ka bɔ ala ka lajaba ma ala ka jangata ma sabu jangata bin fɔla ka fɔ ko mogo halakila mogo bonena ni jibrila ye o duwawu kɛ kira ye o amina laminɛ anbari alisilamaw o ye duwawu jaabini nin dɛ ala ka jɔnba fila jɔn sanuma fila cidenba fila jibrila ye ciden ala kira ye ciden lon dɔla kira bɛ nana yɛlɛ min baro kan a ye duwawuba saba kɛ a b'o duwawu saba la k'a fɔ ko ragima anfu mri'in donc ka ban ka salatu kɛ ciden kan alayhi salatu wassalam a bɛ kɛ sababuya ye k'i lase halaki ma a bɛ kɛ sababu ye k'i lase tasiɲɛ ma ala kira ka danga min n'a ka a amina laminɛ ni jibrila ye duwawu kɛ ko mɔgɔ bɔnɛla mɔgɔ ta tiɲɛna mɔgɔ mako sala mɔgɔ min tigi ne kira ba tɔgɔ fɔla a tigila mɔgɔ kɔrɔ a ma salatu kɛ ne kira kan alayhi salatu wassalam n'i bɛ fɛ ka bɔ o halaki kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ ayiwa o duwawu min ni jibrila y'a kɛ ni kira ye a amina laminɛ an bali alisamaw i ka kɛ salatu kɛbaga ye kira kan ne alayhi salatu wassalam togoya min na i bɛ bɔ ayiwa o lahalaya cogo in na jibrila ye duwawu min kɛ kira ye o duwawu fana amina laminɛ jɔnba fila jɔn sanuma fila ala ye maa fila min sugandi k'o kɛ a ka cikanw lase jibrila le bɛna ka na cikanw di nabi ɲumanw ni cidenw ma ciden ka ban ka o duwawu min fɔla jibrila bolo ka o amina laminɛ mari alisamaw o tɛ ko fitinin ye dɛ donc ka salatu ka kira kan alayhi salatu wassalam a bɛ kɛ sababuya ye k'i bɔ ayiwa o duwawu min ni jibrila ye danga don ni kira y'a amina laminɛ k'i bɔ o kɔnɔna na o fana b'o ɲɛ kelen de ma an badi alisilamaw hali ka taga se kira alayhi salatu wassalam sɛbɛnnikɛlaw b'a tɔgɔ sɛbɛn min kɛ n'a tɔgɔ sɛbɛnla ayiwa an bɛ si ka suwadu fitinin dɔ bila taamasiri fitinin dɔ bila k'o ye kɔrɔyali le ye ka yira k'a fɔ ko salatu imma suwadu wa imma salam o n'a ɲɔgɔnnaw karamɔgɔdenw b'o kalama ni sɛbɛnni bɛ kɛla ni kira tɔgɔ n'a répété la a répété sɛbɛnni in baliya kosɔn o bɛ sin ka abrégé en même temps k'a kuntagala surunya dɔnnibagaw yɛrɛ k'a fɔ ko o ye tɛgɛ gbɛlɛnya de ye o ye kira ka hakɛ dɔ nagasi de ni kira tɔgɔ hali n'a répété la siɲɛ ko kɛmɛ de dans ton écriture tu dois écrire sallallahu alayhi wa sallam o de ye kira ka bonya ye quand le nom du prophète alayhi salatu wa salam est répété dans ton écriture toi tu abrèges ni kira ni a nana siɲɛ fɔlɔ la n'a y'o sɛbɛn filanan min bɛ na a bɛ suwadun dɔrɔn sɛbɛn walima en français même a bɛ SW sɛbɛn la o tɛ kira bonya ye an bali alisilamaw o ye kira ka hakɛ nagasi de ni kira tɔgɔ fɔla tuma o tuma hali ni siɲɛ 1000 don i kana ka salatu kɛ kira ka alayhi salatu wa salam k'a sɛbɛn sabu i ye suwaduni min sɛbɛn nin ye o tɛ lɔ salatu lɔrɔ la dɛ a fɔli bɛ jate lahaliya min na a sɛbɛnni fana bɛ jate ten o lahaliya kelen na dɔnnibagaw ye an lalɔnniya o la dɔnnibagaw y'o fɔ an ɲɛna donc kalankɛlaw o ni sɛbɛnnikɛla ninnu ni o bɛ kira tɔgɔ sɛbɛn walima ka kira ka hadisa dɔ sɛbɛn faut jamais abréger la salat sur le prophète sallallahu alayhi wa sallam salatu lahalaya ka ca salatu kundagala jambe an bɛ min fɔ seli kɔnɔ a salatu ibrahimiya o ye salatu la samanti kira ɲininkala ko an bɛ salatu kɛ ka di a ko a ye salatu kɛ n ka ca o de an b'o de fɔ la seli kɔnɔ nka n'o o banna salatu wɛrɛw bɛ yen allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim o kundagalaw ka surun walima sallallahu alayhi wa sallam o kundagala ka surun ça ne prend pas plus de 2 à 3 secondes donc an bari alisilamaw anw ka kira ba anw kana k'a ka bonya langanamaya ala ye lo ɲini an fɛ a ko a ye cini ci kana ma ko an k'a bonya an k'a dɛmɛ a ka cikan lase la a ka tugu a ka tagasiraw kɔ litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu
anw ka kira boɲɛ ka kira valeri d'a ma ala ye karama min d'a ma ala ye boɲɛ min d'a ma an bari alisilamaw an ka o boɲɛ d'a ma n'an y'o kɛ ala ye nafa min fɔ ciden labato la an bɛ o nafa sɔrɔ nka n'an k'an ta kɛ kuma de ye dɔrɔn n'an k'an ta kɛ ka an yɛrɛ lamɛntiya ka taga fɛn dɔ le ma kira alayhi salatu wasalam a ma min ɲini an fɛ a ma min fɔ an yɛrɛ o tɛ kira bonya ye dɛ an bari alisilamaw an y'an ka kira bonya an ye a ka histoire an y'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn an y'a ka tariku an y'o ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a ye mun de kɛ a ye mun de to yen an y'olu ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn k'olu faamuya ka kira in labato o tagasira kan an badi alisilamaw n'an ye nin kɛwale ninnu kɛ an bɛ kisi sɔrɔ lahara jɔlo nka n'an taara sira wɛrɛ de bɔ adamaden dɔ ka miiriya sira de bɔ an badi alisilamaw o t'an kisi dɛ cɛkɔrɔba kuma ko t'a la seku kuma ko t'a la i ye kira k'i ka seku ye sabu ale ka kɔrɔ nin bɛɛ ye i ye kira k'i ka seku ye i ye a kɛ fana ayiwa i ka karamɔgɔ ye i y'a kɛ fana i ka ladellifɛn ye i bɛ kisi sɔrɔ lahara jɔlo ala ko wa in tuti'uhu tahtadu a ma mɔgɔ si tɔgɔ fɔ an ɲɛna o yɔrɔ la a ma mɔgɔ si ka seku fɔ an ɲɛna dɛ n ka seku de k'a fɔ tan a ko a ka kira ye a ma kira ala ko wa in tuti'uhu tahtadu wa in tuti'uhu tahtadu an fana y'a dɔn k'a fɔ ko an ka diinɛ tɛmɛnɛna suko ma dɛ an ka diinɛ ka sani ka bɔ suko kumaw ma dɛ n'a fɔra ko bɛɛ ka taa la ka suko ko n ka nin ye n kana ka zikuru da nin kɛ n kana ka salatu nin kɛ n kana ka nin kɛ est ce que an bɛ tila diinɛ ko la wa diinɛ ko tɛ se ka ban ko an ka taa la n'i le lala ka suko ko n sukola nin na ka suko ko ta k'o don an ka diinɛ kɔnɔ sitana bɛ waswaso ka adamaden na sitana bɛ tulon kɛ mɔgɔ la tuma dɔ la i bɛ fɛn minnu ye tile kɔnɔna na i bɛ suko ala su fɛ walima sitana yɛrɛ bɛ na mɔgɔ ma ka waswaso don i la ka lahalaya dɔw bila i la suko kɔnɔ e bɛ wuli e ɲɛna ko ca ne bɔ ye o de kosɔn n'i ye mɔgɔ min k'i ta kɛ morifɛ taga ye suko kɔrɔfɔla fɛ taga ye i tɛ tila a baara la o longolo kɔni sabu mɔgɔ bɛ se k'a la ko i tɛ suko wa longolo e bɛ wuli ka taa o bɛ ban i ka warimisɛnw bɛɛ la i bɛna saraka sugufa bɛɛ lajɛlen bɔ i bɛna ba saraka ni a saga saraka n'a misi sarakaw bɔ ka sɛgɛ n'i sɛgɛla i bɛna dabila alakira alayhi salatu wasalam n'i ye suko ɲuman kɛ i kana ka min kɛ a y'o fɔ an ɲɛna n'i ye suko jugu kɛ n'i kana ka min kɛ alakira y'o fɔ an ɲɛna a y'o sira don an kɔrɔ nka an b'o ɲɛɲini k'o ɲɛna o ne sukola n bɛ taa suko kɔrɔfɔla fɛ a ti n'i bila dɔ wɛrɛ la i bɛna saga saraka bɔ i bɛna sisɛ saraka bɔ i bɛna misi saraka bɔ an ka mɔgɔ dɔw lɔn olu tɛ saraka bɔ fiyewu fo ni suko kɔrɔfɔla le y'a fɔ o ɲɛna k'e nin kɛ saraka ye fo ni suko kɔrɔfɔla le y'a f'i ɲɛna o ɲɛna n'i ma misi kɛ saraka ye hali n'a bɛ to waga 80 n'o waga 100 juru ta k'o misi saraka bɔ a b'o bɔ dɛ nka i bɛ taa sɔrɔ a masaw bɛ sɛgɛ la dɛsɛbagatɔw b'a kɔrɔ olu bɛ sɛgɛ la a mako yɛrɛ t'o la nka e y'a to suko kɔrɔfɔlaw y'a fɔ ɲɛna bani donc o de kosɔn ayiwa olu fana k'o stratégie de sɔrɔ komi e tɛgɛ ka gbɛlɛ o e tɛ ɲuman kɛ o tɛ saraka bɔ o donc n'i de porokotɔla ka s'ale ma wagatinin min kɔrɔ ye a b'a bere bɛɛ la i kan sisan sa a b'a bere bɛɛ la i kan tuma dɔ la a bɛ taa fɛn dɔ de f'i ɲɛna fɛn min yɛrɛ tɛ se k'a sɔrɔ an badi alisamaw an y'an ni lagafiya ala kɛra nana le k'an ni lagafiya k'an kɛ an yɛrɛ ta ye k'an kɛ hɔrɔnw ye k'an to ala de ka jɔnya la nka ni e tola adamaden ka jɔnya la hali ne sukola su kɔnɔ e bɛna o suko kɔrɔfɔla wele k'a fɔ a ɲɛna sabu e yɛrɛ fɛ kɔni ayiwa ni o ka min fɔ o ye kun faya kun de surtout an balakaw an bɛ kankari da an balakaw ma dɛ an balaka min tɛ wuli ka yɛrɛ cɛsiri suko kɔrɔ ɲɛɲini na ka taa don suko kɔrɔfɔlaw kan fo dɔw yɛrɛ bɛ taa sigi ka ran ta suko kɔrɔfɔlaw ka yɔrɔ la dɔw bɛ taa sigi ka suko kɔrɔfɔlaw kɔnɔ 40 o bɛ na ni 40 o ni bɛ na ni woro hakɛ da dɔw ye e bɛ sigi ni ile bɔla dɔwɛrɛ bɛ don tuguni a b'aw ka suko kɔrɔ fɔ a ɲɛna mari alisamaw an y'an yɛrɛ ni lafiya alisamaya nana k'an ni lafiya alakira nana k'an ni lafiya k'an k'an yɛrɛ ta ye k'an bɔ adamadenw ka jɔnw na jɔnya na k'an bɔ jinɛw ka jɔnya na k'an k'an yɛrɛ ta ye k'an kɛ hɔrɔn ye n'an tora o k'an bɛ lafiya nka ni lafiya lɔgɔ t'an na lɔngɔ o lɔni an bɛ wuli ka taga an nunjuru to fɛn wɛrɛw bolo an bari alisamaw n'i yɛrɛ bila tagasira min kan ala b'i to o tagasira de bolo yen mari alisamaw an ye siran ala ɲɛ an ye ala gasi sigi an y'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ ala bɛɛ ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnti dɔ kɛ ni masa ala ye lahara jɔlo ka faamuyali ko ɲuman d'a ma ala m'o kɛla min fɔra k'a mɛn tulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛla
baraka do anga kuma fota bela jenina ala mo kala si jansi baraka ma kenya ni lafiya ko dama ala mo kala ardiga sanmo masa ala bolo ka dam bela jenima ala mo kala jangaru jugo ka kisi ka ba ma ala mo kala anga jamana ka basigi do kono ala mo kala jamana to re bela jenin ka basigi do kono ala mo kala anga nyamo kambe ala mo kala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد على خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحان ربك رب العزة